Mali magobatigiw ka ɲɛma ani an ka kiriko bɛɛ lajɛlen ɲɛma olu ka kiriko kun bilan bɛ kunu arabadon ma. Diɲɛ seleke naani ka don kɛrɛnkɛrɛnnen wasa sumaya bana bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ ye layidu kan dɔw ta yani san 2030 cɛ. Onbori ani gosi kɔni ni ɲɔgɔn cɛ compagnie de transport min ni a bɛ fɔ a ma Nour Transport olu kɔni ka bisi yɛlɛla mugujugu dɔ kan. O de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan ka di aw ma bi alamisa don sunkalo makɔnɔ tile 20 hijira san 1440 aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kuma ɲɛbila la Mali magobatigiw ka ɲɛma Mamadu Sɛnsɛn Kulibali ale kun kɔnɔ bɛ arabadon avril kalo tile 24 Bamakɔ sigida 4nan yɛrɛ kiribulon na a jirala k'a fɔ min ye an ka jamana kiribulonba yɛrɛ ɲɛma ye ni o ye Nuhu Tapili a kɔni kun ye o buruja ni ka bagabagalikan caman ta ka ɲɛsiya ma nka denmisɛnw kɔni bɔra kosɛbɛ wasa min ye an ka jamana magobatigiw ka ɲɛma ye k'u ka dɛmɛ don a ma o ye a jira k'a fɔ ni kiriko min kɔni bolodalen kun filɛ nin ye ko kun fosi tɛ a la. Ali Kulibali ka sɛgɛsɛgɛliw an ka jɛ k'a ɲamada olu fɛ. Hali sisan Mali kunkanko kibariyaw la ni maaw b'a kalama cogoya min na fɛn ye maa dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko Mamadu Sɛnsi Kulibali président du patronat malien a jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen in ko waati dɔ kɛla waati dɔ tɛmɛna fɛn ye Mamadu Sɛnsi Kulibali ye ni o ye fɛn ye yɛrɛ ye cakɛyɔrɔw ka ɲɛma ko a kun ye jalaki ta ka ɲɛsin fɛn ye Mali kiribulonba n'u ye Cour suprême n'u Tapili o ɲɛma ka jira k'a fɔ ko fɛn ye Mali foroba cakɛlaw la a maa ba 16 min bɛ yen ni olu kɔni ye fɛn ye yuruguyurukɛlabaw ye ni a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Mali kuru kiribulon ɲɛmaba n'u Tapili ko o y'a a maa fɔlɔ ye o de ko kun kɔnɔna na sa o kɔni ma bɛn fɛn ye n'u Tapili a n'a nɔfɛ jama kɔni ma a jirala k'a fɔ ko fɛn ye marisi kalo tile 25 san 2019 n'u Tapili olu kɔni ye gafe kɔni don kobeda la k'a jira k'a fɔ ko o n'a fɛn ye Mamadu Sɛnsi Kulibali kɔni wele k'a jira k'a fɔ ko a ye fɛn ye a ye foroba cakɛla dɔ kɔni ka adamadenya buruja k'a to a ka baaraw la ani k'a ka dignité ni nazaraw b'a fɔ ten ka se ka o landɔgɔ fɛn ye k'a to a ka baaraw la ani ka bagabagali ta ka ɲɛsin foroba cakɛla dɔ kɔni ma o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o kiriw bɔraw bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ fɛn ye an ka Mali Bamako kiri so min na ni u b'a wele ko tribunal de la commune 4 kiribulon maa min fɛ n'u ye procureur Dramane Jara ye a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mamadu Sɛnsi Kulibali ale kun kan ka taa nin wele kɔni lamɛn o de hokumu kɔnɔna na sa Mamadu Sɛnsi Kulibali ni ale yɛrɛ kɔni ni fɛn ye kɛ yɛrɛ ye cakɛla maaw ni olu kɛmɛ ka a kɛ u ka dala kuma ye olu kɔni y'a o ka nisɔngoya jira ni Mamadu Sɛnsi Kulibali yɛrɛ ni a ye kuma min fɔ ka ɲɛsin fɛn ye n'u Tapili kɔni ma ka jira k'a fɔ ko maa min don ko yuruguyurukɛla wane don o de hokumu kɔnɔna na sa jirala k'a fɔ ko min ye ministre wɛrɛ bɛ yen ni Mali ministre min ka baara kun ɲɛsinnen don kiriko ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre kɔrɔ ye n'u ye Mohamed Ali Batili ye a jirala k'a fɔ o kɔfɛ ale fana kɔni ye kuma dɔw fɔ k'a jira k'a fɔ Mamadu Sɛnsi Kulibali ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don tigitigi wa a jirala fana k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ a ye kuma min fɔ ko o kumaw fana tɛ se ka sɔsɔ a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye Mamadu Sɛnsi Kulibali ni a welela kiribulon maaw fɛ commune 4 kɔnɔna na fɛn ye a ka a nɔfɛ jama olu kɔni bɔla ka sɔrɔ ka sɛbɛnliw kɛ fɛn ye fɛn dɔw la ka olu kɔni gulo sanfɛ ka jira k'a fɔ Mali kiribulon ko fɛn ye Mali kiribulon bi yɔrɔ min na bi a ka yirama hɔrɔnya ta a to k'a fɔ ko a n'a Mamadu Sɛnsi Kulibali k'a wele ka taa kobeda la k'a fɔ ko o n'a a kiri o de hokumu kɔnɔna na sa a nɔfɛma bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla k'a fɔ ko u ka dɛmɛ b'a ye ka bɔ fɛn ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa k'a jira k'a fɔ ko nin ye Mamadu Sɛnsi Kulibali ye ko a kɔni tɛna kiri fɛn ye ni kiribulon tigilamaw kɔni fɛ o de hokumu kɔnɔ u bɔlen o yɔrɔ la a jirala k'a fɔ ko o ye o kunsin yɔrɔ min masa o de ye Mamadu Sɛnsi Kulibali a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ n'u ye patronat ye ka taa fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ bi a ye a bɛ baara min na a bɛ jamanadenw de ka baara la ko maa dɔ de kun kan ka sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ se ka ni tiɲɛjala kɔni fɔ maaw ye ka jira k'a fɔ maa dɔ de bɛ Mali kɔnɔ minnu kɛmɛ ka malidenw fiɲɛ tigɛ malidenw la ka malidenw ka kasabi kɔni yuruguyuru olu ka fɔ cogo la ko o maa de kun kan ka sɔrɔ Mamadu Sɛnsi Kulibali ko a ye o baara de kɛ ko nka k'a ta o don la sa ko fɛn ye Mamadu Sɛnsi Kulibali ye a na kɛ olu ka ɲɛmaa ye wa olu ka misaliya yɛrɛ n'a ta Mamadu Sɛnsi Kulibali de la yaasa fɛn ye yuruguyuru min bɛ Mali kɔnɔ o na se k'o kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ cogoya min na Ala ka jamana ɲamajɔ i n'a fɔ an y'a fɔ bakurubaw la cogoya min na ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ sumaya bana kɛlɛli ma ni o yɛrɛ ye avril kalo tile 25 ye anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ avril kalo tile 25 san 2019 an ka jamana ɲɛmaw ani u dɛmɛbagaw kɔni ye fɛɛrɛw kɛ wasa min ye sumaya bana u bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogoya min na ye ni san 2030 cɛ Mali kɔnɔ
teleɲɛta ye seereya min sɔrɔ o la an ka jɛ k'a ɲamadaw fɛ. I n'a fɔ laadala avril kalo tile 25 o kɔni ye don ye min kɛrɛnkɛrɛnyalen don diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlenlen na waasa min ye sumaya bana u na se ka kɛlɛ ka ban diɲɛ kɔnɔ cogoya min na wa dɔgɔkun kelen wuli ka jɔ ani ɲɛnajɛ kɔni don anw yɛrɛ ka jamana la yan nɔ cakɛbolo min ka baara bɛnnen bɛ sumaya kɛlɛli ma ni ka ban pewu an ka jamana la ni a bɛ fɔ a ma coordination du programme national de lutte contre le paludisme olu yɛrɛ kɔni ma laada wuli fewu baw u ye wele bila kunnafonidilaw ma tarata tɛmɛnen waasa ka se ka ɲɛfɔli wulikajɔ min kɛra u bolo san 2018 hakaja fɛrɛ min bɛ u bolo san 2019 in na waasa min ye sumaya bana ye u ka se ka kɛlɛ ka ban pewu anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na kɛnɛ in kɔni ka fɛn min kɔni ye cakɛbolo in kɔni ɲɛma ni o ye Dr Drissa Sise fo ka taa se an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ani jɛya ko sabatiliw bɛɛ lajɛlen ma o chargé de mission dɔ ni o ye Marikajɛ Dawu ale kun bɛ kɛnɛ ka hakaja an ka kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛbɔ cakɛbolo min na ni a bɛ fɔ a ma ko direction national de la santé o ɲɛma yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ ka fo ka taa se diɲɛ seleke naani na jɛkuluba min bɛ yen nɔ waasa fɛrɛ na se ka sɔrɔ sumaya bala kɛnɛli ma ni a bɛ fɔ a ma malaria recherche centre fo ka taa se dɛmɛba jɛkulu caman ma minnu ka baaraw sɛmɛnen bɛ sumaya bana kɛlɛli ka ban cogoya min na farafinna hakaja anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ Mali la yan ɲinan kɔni ye a ta ko 12 ye min ye sumaya bana kɛlɛli waleyaw kɔni na wa ɲinanta kɔni bilalen bɛ hukumu min kɔnɔ o kɔni ye sumaya bana kɛlɛli ka ban pewu ne bɛ n jɔyɔrɔ ni o bɛ fɔ todunkan na zero pali je m'engage u kɔni ye a jira k'a fɔ wulikajɔw kɔni ani fɛɛrɛ caman de kɔni bɛ yen ɲina waasa fɛn min ye sumaya bana ye u na se ka kɛlɛ ka ban cogoya min na o yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni san 2018 kɔnɔna la wulikajɔ minnu bolodara waasa fɛn min ye sange sulenw ye u ka se ka di maa caman ma hakaja muso kɔnɔmaw olu bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogoya min na u na se ka kɛnɛya ni ka u kisi sumaya bana ma hakaja den min bɛ u kɔnɔ olu yɛrɛ na kisi sumaya bana ma cogoya min na u ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka marabolo minnu bɛ Sikaso ani Segu mara la fo ka taa se Kulukoro mara la u ye wulikajɔ minnu kɔni kɛ yen nɔ ni o kɛra sababu ye ka fɛɛrɛw sɔrɔ sumaya ko la u ye walawalali kɛ ka ɲɛsin o la o kɔni na jateminɛw bɛ a jira k'a fɔ laɲini kɔni a bɛ ɲini k'a sabati nka u ye a jira k'a fɔ wulikajɔ min kɔni bɛ u bolo donna nataw la o de ye k'a fɔ ɲininikɛla minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ sumaya bana fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la cogoya min na waasa min ye adamadenw ka se ka kisi sumaya bana ma ko o fɛɛrɛw bolodali kɔni baaraw fɛnɛ ko a tɛna janya ko ɲɛ bɛna sɔrɔ o yɛrɛ fɛnɛ la wa u ye a jira k'a fɔ min ye an ka jamana kɔrɔna marabolo 5 minnu bɛ yen nɔ san 2019 in na wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ b'u bolo waasa maliden min bɛ o yɔrɔ kofɔlenw na olu yɛrɛ na se ka kisi sumaya bana ma cogoya min na u ye a ɲini kunnafonidilaw fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka kunnafoni kɔni cari maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya sɔrɔ wulikajɔ min bolo dalen bɛ u fɛ sumaya ko kɛlɛli la nka u ye a jira k'a fɔ hamina min bɛ u la bi o de kɔni ye maaw ka sɔrɔ u bolo waasa min bɛ u dɛmɛ ni kɛlɛ kofɔlen na hakaja nafolo kasabi yɛrɛ ka se ka sɔrɔ baara in a kɛcogo ɲuman u na se ka sabati cogoya min na wa a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye vaccin kofɔlen ye min bɛ maa kisi sumaya bana tɔɔrɔ ma o dɛmɛbaw kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana marabolo min bɛ Kulikoro kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min ni a bɛ fɔ a ma Bankumana ani Donegebugu ko yen kɔni ko wulikajɔ dɔw kɔni sabati bɛ yen nɔ waasa min ye vaccin kofɔlen ye a na se ka waleya cogoya min na hali n'a sɔrɔla u ye a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ kɔni taara kɛ l'Amérique jamana la min bɛ a jira k'a fɔ min ye ni vaccin kofɔlen ye ni o ye pikiri ye i ka se ka kisi sumaya bana ma ko kɔlɔlɔ fosi tɛ a la wa a jirala k'a fɔ n'a kɔni kɛra a bɛ maa kisi sumaya bana ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka o fɛɛrɛ ɲumanw sabati waasa min ye ni kɛnɛya ye o ka sabati anw ka jamana la. O tɛmɛnen kɔfɛ jateminɛw kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi fɛn min ye siman kɔni ye ko a sɔngɔ a bɛ ka gɛlɛya hali ni a sɔrɔla don tɛmɛnenw na siman kɔni tɔni 1 kun bɛ sɔrɔ 18 na an bɛ don min na i komi bi siman tɔni kɔni bɛ i yɛrɛ sɔrɔla 21 walima 23 bɛɛ lajɛlen na jagokɛlaw kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ gɛlɛya in kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye sugu kɔni sumayalen don ko de kɔni bɛ ka kɛ nin gɛlɛya jugu in sababu ye Ali Kulibali ka sɛgɛsɛgɛliw an ka jɛ k'a ɲamada olu fɛ. Mali kunkanko kibariyaw la fɛn ye Mali simako kibariyaw kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali simako kɔni ye ko fɛn ye a wariko ni maaw kun b'a sa kasabi min na ko dɔ bɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan o de hukumu kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ ko n'a sɔrɔ fɛn ye Mali kun kɔnɔ fɔlɔ fɛn ye tɔni 1 siman ko o kun bi ta fɛn ye 18 bɔɲɔgɔnko ko nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn ye o tɔni 1 o bɛ ka di malidenw ma 21 fo ka taa se 23 bɔɲɔgɔnko kɔni ma o de hukumu kɔnɔna na sa minnu fana
fana be ni u bi siman san ka taa feere ni u b'o wele ko les détaillants a jirala k'a fɔ ko olu fana bi a feere 1000 ani fɛn min ye 50 bɔɲɔgɔnko ye o de hokumu kɔnɔna na sa jirala k'a fɔ ko mun de nana min nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye maa dɔ be yen ni o ye siman funbali n'u ye Musa Jango ye ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nka k'a sɔrɔ fɛn min ye siman bi dilan olu min fɛ yen kasabi olu b'a bɔ fɛn min ye ka di maaw ma prix kelen min na n'o ye kasabi kelen min na ko yɛlɛma ma don o la o tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ min wele ko 87 500 ni o ye 17,000 ani 500 bɔɲɔgɔnko ko fɛn min ye nin kasabi in ye n'a fɔra siman a wari bɛ ka yɛlɛ ko ka olu bɛ k'a di nin de la hali sisan wa a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin wari in ye 17,000 ani 500 in ko kabini fɛn min ye o ka izini ni o jɔ la kabini desanburu kalo tile 15 san 2016 waati ko kasabi kelen de don ni a tɔni kelen bi di o la wa a y'a jira fana k'a fɔ ko nka olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ waati dɔ kɛla san 2017 kɔnɔ gɛlɛya dɔw kɔni kun ye o sɔrɔ a bɛ n'a fɔ o kun nabɛ ni fɛn min ye siman a yɛlɛli ye ko nka o gɛlɛya kɔni danna kalo 3 ani dɔɔni ma u y'u ye gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ wa a y'a jira k'a fɔ fana k'a fɔ ko fɛn min ye nin kasabi in ye olu fɛ yen hali sisan ko kasabi kelen de don ni siman a bɛ feere maaw ma o kelen kɔnɔ na wa fɛn min ye maa wɛrɛ bɛ yen n'u ye Mamutu Kulibali ye ni olu fana ka baara ye ka taa siman san ka tila ka na a feere maaw ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ ko fɛn min ye ni olu taala siman kɔni san ka se ka siman kɔni ta ka bɔ a feere yɔrɔ la ka na n'a ye i ka yɔrɔw la ko fɛn min ye tɔni kelen u bi na ni o ye 7,000 ko o kɔni bi a nɔ na wa a y'a jira fana k'a fɔ komi ni maaw bɛɛ b'a kalama cogoya min na Mali kɔnɔ siman bi bɔ yɔrɔ min na kosɛbɛ ka don Mali kɔnɔ ni o ye Senegali ye ko hali Senegali fana olu ka prix kelen ko u b'a a nɔ na ko barisa ko Senegali olu bi tɔni kelen u b'a feere malidenw ma 7,000 ani 800 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni ma yɛlɛma ka taa se ni u bɛ bɔ ni siman ye Senegali ka na Mali kɔnɔ douaniers ka kasabi fɛn ma fara o kan ko u bi o nɔ na ko wa mun de nana ni fɛn min ye nin siman yɛlɛli ye Mali kɔnɔ o de hokumu kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ ko baara in yɛrɛ bɛɛ nana min de kama o tɛ ko ye Musa Jango ka fɔ cogo la a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ malidenw mago bi siman min na o hakɛ de tɛ ka sɔrɔ ni nazarakan na u b'a fɔ ko la demande est nettement inférieure à l'offre o tɛ dɔwɛrɛ ye maaw mago bi siman hakɛ min na ani min bi sɔrɔ ko o de bi na ni nin ye o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye fitinin min bɛ yen fɛn min ye sanni feere kɛbaaw bolo olu fana bi ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o kɔni kasabi kɔni caya kosɛbɛ ko o de nana ni nin ye ko maa fɛn fɛn bɛ yen n'u bi sanni feere kɔnɔna na ko o bɛɛ b'a dɔn ko nin baara in kɔni de bi kɛ o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye Musa Jango ye ko kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ yaasa ka se ka fɛn min ye nin dan sigi nin gɛlɛya in kan maa minnu bɛ yen n'u ka baara ye ka siman kɔni ka a dilan walima maa minnu ka baara ye ka taa siman ta yɔrɔw la ka na o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka olu caman de wele ka na yaasa nɔgɔya bɛna se ka don o kow la cogoya min na hali sisan o siman ko kumaw na maa wɛrɛ bɛ yen ni u b'a wele ko Babalayi Dawu ni ale ye ɲɛmaa ye maa minnu ka baara ɲɛsinnen don siman kɔni ka a cɛ ka don fɛn min ye mɔbiliw kɔnɔ ni u b'a wele président des conseils maliens des chargeurs a jirala k'a fɔ ko ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ale ka kumaw fana bolila min kan a y'a jira ko fɛn min ye Mali bi gɛlɛya min kɔnɔ bi siman ko gɛlɛya kɔnɔ a fana y'a danganiya k'a fɔ ko fɛn min ye malidenw mago bi siman hakɛ min na ko o de tɛ ka sɔrɔ ko ka sabuya kɛ hali n'a sɔrɔ fɛn min ye siman min bɛ yen ni a bi bɔ Senegali ko barisa Senegali jamana ɲɛmaaw u ye sariya dɔ ta kɔsa in na baara dɔ bɛ ka kɛ Senegali ni u b'a wele ko projet de la cité de Diamniadio a jirala k'a fɔ ko o bɛ ka jɔ o de hokumu kɔnɔna na sa Senegali masakɛw y'a sariya min ta o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye siman a caman ka feere Senegali jamanadenw yɛrɛ de ma yaasa o baara na se ka kɛ ani Senegali fana jamanadenw kɛn bɛ ka hakilila dɔ ta yaasa maa caman na se ka yɔrɔw jɔ cogoya min na o siman o feereli ko a tila bɛɛ bɛ ka feere o yɛrɛ ma yaasa fɛn min ye siman caman ko o tɛ ka bɔ tuguni ko wa fɛn min ye Nigeriya nafolobatigi dɔ fana kɔni ye hakilila dɔ ta k'a jira k'a fɔ ko euro wari 100,000 bɔɲɔgɔnko ko a bɛna o don siman kɔni da fɛ yaasa ka se ka o siman ko sigi sen kan cogoya min na ko o de y'a kɛ fana gɛlɛya min bi siman ko la bi ko maa caman kɔni siran bɛ ka se ka o ka kasabi don siman ko la ko o de nana ni nin gɛlɛya caman fana ye ko yaasa maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko siman ko kɔni gɛlɛyalen don Mali kɔnɔ bi ko barisa i b'a jateminɛ opérateur économique minnu bi Mali kɔnɔ maa minnu bi deli ka tɔni 40 bɔɲɔgɔnko kɔni feere wa a jirala k'a fɔ ko olu kɔni o ti tɛmɛ fɛn min ye tɔni 10 bɔɲɔgɔnko kɔni kan tuguni o de hokumu kɔnɔna na sa Mamutu Kulibali ni ale fana ka baara ye tani feere ye ka fɛn min ye siman kɔni san ka taa a feere ani fo ka taa se a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni ma olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye siman kɔni ye ko gɛlɛyaba bi a kɔnɔ bi wa fɛn bɛ k'a fɔ ko dɔ fara bɛ a kɔni kan ko o ye tiɲɛ ye tɔni kelen ka taa 21 bɔɲɔgɔnko fo ka taa se 20 bɔɲɔgɔnko ma ko o kumaw ye sababaw ye wa ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni i kun y'a jateminɛ k'a ta fɛn min ye duwakun kelen kɔnɔ ka bɔ Senegali ka na Mali kɔnɔ mobilibatigi minnu bi taa siman ta ko a kun bi t'i jɔ fo mobiliba 90 fo ka taa se 100 bɔɲɔgɔnko ma ko olu de kun bi bɔ Senegali ka taa fɛn min ye siman ta ka na Mali kɔnɔ ko o ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali bi siman min labaara Mali kɔnɔ ko a bi n'a fɔ a kilan bɛɛ bi bɔ Senegali kɔni kɔnɔ o de hokumu kɔnɔ
kɔnɔna na sa a jirala k'a fɔ ko fɛn ye usine ba min bi Mali kɔnɔ ni o bɛ ciment kɔni dilan n'u ye Jamon ciment ye. A jirala k'a fɔ ko olu bi fɛn ye tɔni miliyɔn 1 bɔ ɲɔgɔn kɔ o b'o de kɔni dilan san bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Wa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye ciment Mali ye ko ale bi jɔ ni fɛn ye ciment tɔni 500 bɔ ɲɔgɔn kɔ ko ale bɛ o kɔni jɔ ale bɛ se ka o kɔni dilan san kɔnɔ. Wa a jirala k'a fɔ ko ninnu kɔni tɛ se ka Mali kɔni ka ciment ko kɔni datugu. Wa a jirala fana k'a fɔ ko Mali bi ciment min san 100 sara la ciment min bɛ labaara Mali kɔnɔ 100 sara la i b'a jate minɛ fɛn ye 99 ko o bɛɛ lajɛlen bi bɔ fɛn ye Sénégal dugu de kɔnɔ. I n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kuma ɲɛbila la avril kalo tile 23 taratadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Nour Transport kɔni ka kar dɔ yɛlɛla mugujugu kan an ka jamana fan min bɛ Ombori ani Gosi kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ maa kelen kɔni ni tora kasara kofɔlen in na wa maa caman yɛrɛ bɛ minnu kɔni banana Sumu Yatara ale ka walawalali an ka jɛ k'a ɲamada olu fɛ. Kabini san 2012 n'o kɔni kɛra san ye san mun na ni banbacu sera ka don an ka kɔrɔfɛya fan fɛ k'u ka waleya juguw daminɛ o hukumu de kɔnɔna na a jirala k'a fɔ k'u ye mugu pɛrɛnta don sira caman dugumana na o n'a nasira la jamata mobili min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Nour Transport ale bɔra Bamakɔ ni k'a kunda Gawo kan tarata don ka bɛn ni avril kalo 23 ye san 2019 olu kɔni yɛlɛla mugu pɛrɛnta don ka kɛrɛnkɛrɛnyara Ombori ani Gosi furancɛ la ka bɛn ni midi tɛmɛnen ni miniti 30 ye hukumu de kɔnɔna na mun kɔni ye ni jamata mobili mɔgɔ kelen o kɔni fatura mɔgɔ caman fana o banana tɛnɛdon fana ka bɛn ni avril kalo tile 22 ye an ka lakana tigilamɔgɔw ka mobili dɔ fana yɛlɛla mugu pɛrɛnta ka ni yɔrɔ kelen kan o kɛra sababu an ka lakana tigilama maa 2 kɔni fatura u ka mɔgɔ caman fana banana ka mɔgɔw ladɔnniya ko ni sira kofɔlen n'o de bɛ tali kɛ Bamako ka taa se fo Gawo sira ma ko gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔna na ka da kan ko banbacu b'a sira kan kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi u bi mɔgɔw ka k'u ka wariw minɛ u la k'u ka mago ɲɛfɔ minnu la o bɛ tila ka bi muso dɔw fana kan tuguni ni sira kofɔlen sanfɛ o bɛɛ kɔfɛ kunnafoniw tilala k'a jira ko ni sira kofɔlen kɔni a mobili bolili man di fiyewu ka da kan k'a gidɔrɔn bɛ karikarilen don ani tuguni ko mugu pɛrɛnta bɛ sira in fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka bɛn ani kɛlɛya sabati an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ala ka hinɛ la ni ka nɔgɔya kɛ minnu kɔni bananen bɛ ni waati in na an ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni lajɛ. Burkina Faso kunnafoniw na tarata don maafaga waleya kura dɔw kɛninkariya u fɛ yen nɔ ni o kɛra u ka dugula kɛrɛnkɛrɛnnenya la o b'u ka kɔrɔnfɛla la Arbenda o kɛra sababu ye kamalen 3 bɔɲɔgɔnko minnu ni olu bɔnɛla u ni na ni waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye a kɔni kɛra ka sɔrɔ u tun bɛ bolimafɛn dɔ de kɔnɔ ni o ye kari ye a kɛra kilomɛtiri 12 bɔɲɔgɔnko ɲani ka se u ka faaba ma nin kari kofɔlen kɔni tun falenba de don maa la ni o ye kiliyanw ye u kɔni tun bɛ ka u kunda Arbenda kan u selen u ka dugumisɛnnin dɔ la a bɛ fɔ dugumisɛnnin ma ko Dori marifatigiw kɔni caman ye nin ma kofɔli ninnu kunna bɛn u kɔni donna ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ka kɛ i n'a fɔ finitigilakaw bɛ a kɛ cogoya min na u kɔni kɛlen kɔfɛ ka nin maa bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛ u ye kamalen 4 suganti nin maa kofɔli ninnu cɛla k'olu labɔ nka kamalen kelen o kɔni tilal'u la o bolila ka taa a taayɔrɔ la maa 3 minnu tora u kɔni ye marifa ci olu la ko o maa 3 bɔnɛ u ni na u kɛlen kɔ ka o maa 3 bɔnɛ u ni na yanni k'u kɔ don maa tɔ fɛn fɛn kɔni tun bɛ ni bolimafɛn kofɔlen kɔnɔ u y'u jilaja ko olu maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ka telefoniw minɛw la fo ka taa a se u bololaminɛ minnu n'o o fɛn fɛn kun ye nafolomafɛn ye u y'o o bɛɛ lajɛlen minɛw la ka sɔrɔ ka ni maa kofɔlen ninnu n'u ka karitigi bila ka taga maa 3 minnu ni olu kɔni bɔnɛlen filiw ni na u maaw kɔni ma dɔn cogoya si la k'a fɔ maa jumɛnw don nka kunnafoni dɔw kɔni ye a yira k'a fɔ maa minnu fɛn fɛn minnu bɔnɛla u ni na ko olu bɛɛ kɔni ye Arbenda duguladenw ye kari wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen nɔ min ni o kɔni tun bɛ ka taga minɛnw de bila ni o ye marchandises ye o karibolila ani o ka paranti u kɔni ye dankari olu fɛnɛ ka ni mobili kofɔlen n'a ka o jeni nka min bɛ tali kɛ paranti ale ni chauffeur ma u ye u ka wariw bɔ u ka telefoniw minɛ o kɔfɛ ka sɔrɔ ka taa ka mobili bɛɛ lajɛlen jeni a n'a a kɔnɔminɛw jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ ka nin waleya ninnu kɛ u maaw kɔni kɔnɔko ma dɔn fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛn kelen min fɛ nka maa dɔw ka faamuyali la u ye a yira k'a fɔ ko waleya min kɔni kun tara ka dugumisɛn dɔ sɛgɛrɛ ko o kɔni tajuru sara de na kɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugumisɛn bɛ yen
nɔ ni o ye am kan dugu ye waliya minnu kɛra yen nɔ ko yali o ta juru sara de na kɛ nin ye o kɛra maa dɔw kɔni ka faamuya cogo ye o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ diinɛ ɲɛmɔgɔba dɔ fɛnɛ tun bɛ yen nɔ u taara dankari olu fɛnɛ ka yɔrɔ la ko o diinɛ ɲɛmɔgɔ ale ni a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na maaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko o de kɔni kɛra ta juru saraw ye minnu ni u fɛnɛ wulila ka maa 30 bɔ ɲɔgɔn ko bɔnɛ a ni na ni ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ baganmarala dɔ la ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu na kɔni ko lafiya togoya foyi de tɛ u ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Jean Paul Bodum ni ale fɛnɛ ye minisiri min sigilen don kunnafoni di ale ni lakana sabatili ma u ka yɔrɔw la nka donna nataw la ko wulikajɔw bɛna bila sen kan yaasa nin waleya ninnu bɛ se ka dabila cogoya min na. Algérie don kunnafoniyo la mun kɔni Algériens ka silamɛ tɔ ɲɛma kɔrɔ dɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Abasi Madani ale kɔni fatura araba dɔw ka bɛn ni avril kalo tile 24 ye san 2019 Qatar jamana kɔnɔna na k'a si to san 88 na kunnafoniw y'a jira ko Abasi Madani k'a ye kɛwale caman de kɛ Algérie jamana kɔnɔna na ka d'a kan u ka tɔnba min yɛrɛ bɛ yen n'o ye silamɛw ka tɔn ye n'a bɛ fɔ a ma ko Front Islamique du Sahel ko ale de ye o tɔn in créé k'ale de ye o tɔn in sigi Algérie jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni o tɔn in sera ka gagner kalafiliw la san 1991 kunnafoniw tilala k'a jira ko Abasi Madani ko lekɔli karamɔgɔ kun don u tilala k'a fɔ tuguni ko san 1989 ko mun ye Algérie yɛrɛ jamana silamɛ jɛkulu tɔn ɲɛmɔgɔw ye k'u kun ye wulikajɔ dɔ ta ka Abasi Madani sɛgɛrɛ yaasa ka a bɔ a nɔ na nka ko bɛɛ n'a ta ko Abasi Madani kɔni ma bɔ a nɔ na k'a gagner élection na 100 sira la 54 k'olu de votera Abasi ye san kelen kɔfɛ ka bɛn ni san 1991 Abasi Madani ale ni Ali Belaj n'o fana kun ye Algérie cɛba dɔ ye olu kun bala k'u tɛgɛri ɲɔgɔn ma yaasa ka jamanadenw lamuruti o n'a nasiriya la mun kɔni ye Abasi Madani ye ale minɛna lakana tigilamɔgɔw fɛ ka don kaso la ka bɛn ni juin kalo tile 30 ye san 1991 o n'a nasiriya la a ye san 12 de kɛ kaso la depuis Abasi kɔni donna kaso la mun kɔni ye Algérie jamanaw ye datɛmɛ wale cayara kɔnɔ ka daminɛ bingani walew la ka taa mɔgɔ fagaw la fo ka taa se waleya jugu caman bɛɛ lajɛlen ma kunnafoniw labana k'a jira ko Abasi Madani k'a bɔra kaso la san 2003 nka u ye a ka hakɛ bɛɛ lajɛlen mina a la Algérie jamana kɔnɔ o de kama a taara sigi Qatar ni a yɛrɛ fatura yen nɔ ka bɛn ni arabadon ye. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na tɛnɛndon avril kalo tile 22 san 2019 Algérie gendarmew kɔni ye u ka magobatigi maa caman minɛ ni a bɛ fɔ olu ma ko homme d'affaires ko sabu kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna ka ɲɛsin yuruguyurugu wale dɔw ma Ali Haddad ale ye maa ye maa min ni ale kɔni fɛnɛ ye ɲɛmaaba ye n'ale tun bɛ baara kɛ patronat la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maa min ni Saïd Bouteflika o masurunyamɔgɔ kun don wa u ka jamanakuntigi kɔrɔ o fɛnɛ balimakɛ kun don ni ma kofɔlen in minɛna u ka fanga tigilamɔgɔw fɛ kabi marsi kalo tile 31 ale ka minɛliw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ minɛli kɔni turu sera maa caman wɛrɛw ma minnu ni olu fɛnɛ ye magobatigiw ye u ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ kulu min bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ ɲɛma u b'a fɔ olu ma ko frère Kuni Nefa olu sɔrɔla ni zena minɛli la ka fara u ka nafolotigiba min bi u fɛ yen nɔ n'a a bɛ fɔ o ma ko Issa Rebrada ale ye maa ye maa min ni Algérikaw fɛ yen nɔ maa kofɔlenba don wa waritigiba de don u ka jamana kɔnɔ ale kɔni fɛnɛ sɔrɔla ni minɛli in na ni waritigiba in ka minɛliw kɔnɔna la u ka jamanaw kɔni ɲɛma mɔgɔw kɔni bɔra ka kunnafoniw cari maa dɔw kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko a kɔni nɔ t'a a la togoya si la ni maa kofɔlen kɔni nana minɛ nka u kɔni y'a bila ka taa u ka kaso la kaso min ni a bɛ fɔ yen ma ko LRH u ka kunnafoni cari yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye agence officielle de la presse ye o kɔni ko ni maa kofɔlen ka minɛli kɔni sababu ye min ye o y'a yira k'a fɔ ko wari minnu ni olu bɛ bɔ ka taa kɔ kan ko a kɔni sen yera o wari dɔw la kunnafoni cari yɔrɔba min bɛ yen nɔ ni o ye agence de presse officielle ye olu de ye a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kɔni nɔfɛ gɛnɛ dɔw ko sababuya kɛ wari dɔw bɛ yen nɔ ni olu ye tɔnɔmafɛn dɔw ye ko olu bila ka taa kɔ kan o ni fɛn min ye surfacturation ye ni o ye ka dɔ fara minɛ minnu bɛ san ka dɔ fara olu sɔngɔw kan ka sɔrɔ o t'o sɔngɔ ye ale kɔni sɔrɔla o de la ani minɛnkɔrɔ minnu ni olu bɛ feere ni maa kofɔlen yɛrɛ ni nafolotigiba in tɛ maa dogolen ye Algérikaw fɛ yen nɔ hakilila jiginna a jirala k'a fɔ ko a si kɔni bɛ taa i jɔ san 74 bɔɲɔgɔnko la wa ko n'i ye a ka nafolo yɛrɛ
yɛrɛ ta k'a jateminɛ k'a lajɛ farafina yɛrɛ bɛɛ a ka nafolo be maa caaman ta sanfɛ. Tiɲɛ minnu ni action minnu be a tɔgɔ la o be tɛ i jɔ fo $3 miliyɔn 3 ani tila bɔɲɔgɔnko la. Wa minnu be tali kɛ usine caaman na a y'o olu dayɛlɛ u bara. San 1980 ni o ye san 1980 ye o wagati la a kɔni ye barada dɔ dayɛlɛ ni a be fɔ o ma ko Metal Sider. San 1990 ni o ye 1990 ye o wagati la a be fɔ u ka barada ma ko Groupe Sevital a y'o fɛnɛ dayɛlɛ u fe yen nɔ. Ni mako fɔlen ka baaraw ma da o ma wa ani kɔkanmɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ ka be nɔ a be se maa ba caaman ma minnu ni olu be baara kɛ a yɛrɛ bolo. An be don min na i n'a fɔ bi nunu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw be sen na yaasa yuruguyurugu waleya min kɛra u fe yen nɔ dan be se ka sigi a la cogoya min na wa a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ u fe yen nɔ tuguni. Corée du Nord jamana kibaru la u ka jamana fama ni o ye Kim Jong-un alamisadon ale kɔni ni Risi jamana ɲɛma Vladimir Putin nin kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye ni famaba fila kɔni ka se ka sigi ka kuma ka kɛɲɛ ni u ka jamanaw kɔni kunkankow fɔli ye a kɔni jira an bɛ k'a fɔ min ye Corée du Nord kɔni jamana ɲɛma ye an bɛ don min na i komi bi a bɛ ka dɛmɛ de ɲini kɔkamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Risi jamana ye waasa fɛn min ye diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba o ɲangili minnu kɔni bɛ u kan a jirala k'a fɔ min ye Kim Jong-un ko a kɔni wulila ni ka taa dɛmɛ ɲini Risi jamana ɲɛma fɛ waasa diɲɛ seleke naani ka ɲangili min kɔni bɛ o na se ka fɛgɛya u ma cogoya min na n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ Risi jamana kɔni bɛ diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu minnu ka baara ɲɛsinen bɛ lakana ani basigi sabatiliw ma ni a bɛ fɔ a ma ko Conseil de sécurité wa waati laban ninnu kɔni na bɛn kɔni kun kɛra waasa ka ɲangili dɔw ta ni ka a ɲɛsin Corée du Nord kɔni ma waati laban in na sɛgɛsɛgɛlikɛla caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko yalima min ye Vladimir Putin ni ale ye Risi jamana ɲɛma ye ko yalima a bɛna a yɛrɛ kan sɔsɔ wa ka kɛɲɛ ni Corée du Nord jamana fama ka wulikajɔ min kɛn bɛ ni ka ɲɛsin a ma an bɛ don min na i komi bi hali n'a sɔrɔla an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye Moscou fo ka taa se Corée du Nord jamana ma u kan ka bolodi ɲɔgɔnma caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waasa u ka sɔrɔ u bɛ se ka yiriwa cogoya min na wa n'i ye Corée du Sud yɛrɛ ta k'a lajɛ olu kɔni ye min ye Corée du Nord jamana fama a ka wuli ka se Risi jamana ɲɛma ma olu kɔni bɛ a ye waleya ɲuman bala bawo an bɛ don min na i komi bi olu yɛrɛ ka laɲini fanba ye ɲangini min bin bɛ Corée du Nord kan ni waati laban ninnu na o na se ka fɛgɛya cogoya min na waasa olu yɛrɛ na se k'u ka sɔrɔ yiriwasira baaraw daminɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Corée du Nord la ni ka u kunsi Risi jamana la n'i ye Corée du Sud ta k'a lajɛ olu kɔni ka waleya fanba kɔni bɛ min ye gazi ko fo ka taa se charbon ma olu bɛ taa o de kɔni ɲini Risi jamana la ni ka segin n'a ye hali n'a sɔrɔ la tani ka segin sira kɔni o bɛ tɛmɛ Corée du Nord fɛ kibaru fɛn fɛn kɔni mana bɔ fɛn min ye Risi jamana ani Kim Jong-un olu ka nin sigi ka fɔ in na an n'o da teli ɲɛta filɛli bɛ bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ni de bɛ dan sigi aw ka bi don kibaru kunnafoniw la min ni teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye a labɛn ni k'a di aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin maliden minnu bɛ Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la banabakaw bawo olu ka ladala kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kɛra an bɛ dugawu kɛ ala ka furu sabati sini ni ala sɔnna ma ni wagati kelen in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan.